Balma Malion ani nyokuma biye vendredi 17 juillet 2026. Malion ko colonel-major Kassim Goïta ko aka jugement daminena ay kuma do faka bo aklima. Ne bena question de poser malien be kun. Aw koko bandaw kumbe feka aw ka fanga bi. Bandaw ka renseignement ayo mine ko don kasola. Bandaw kerefe mogo kerefe alantur be be mine ka don kasola. Bandaw blalen be bi. Aw ni ala na karache malien be ka ire question poser ire la. Ugoko bandaw de kumbe fe ko ka fanga dafe. Bandaw kerefe mogo be minena. Me bandaw yere ma mine. O yikilinge flana fana tuguni Kassim Goïta bora malien a ye torture do kala mba to fula ango wor la me nye information do sura ambe je ko wor la me après amena do détail to la ayala me malien bela jelen kala me Umugo woro di jalakili do bebebe labeni na faso juga la kabini samba fla ni mwani kile fanga dafili flana senfe ni Assimi Goïta ye fanga ta kini damneli tarata do ni bike jalaki bagato duru beyi matakaban umugo woro tema kunu arabado yere Musa Alukulubali colonel Kassim Goïta yi yere la fasa kosebe ni Mali marabauka gundo do poili kosobe zi kiriblo nyakoro kunu gundo la kuna foni ko nyamugo koro nye Mali marabaka sorasu jelaki ku ye furuba nafolo de nganamu ninko chikata ko kan dugo ware bomba do kono ako kera jamana soro ko ministre yere de kademe kono ko donel Kassim Goïta be adakan ko dunata me fanga nyamugo koro banda la somini ko alefe ko yorobe o yitige dayira kadese ko walenke bako kan nafolo ko folen la sigi nga amada hake kilifo gundo ware gundo la kuna foni ko nyamugo koro nyemi mbarachi ba mako cour d'appel critique la uyi akale tumbe Assimi Goïta ni afanga dafili sorasi nyoko ka fere tigelendo kalama yasa kato fanga kuna kudai kateme ukaledu fola talinka nga no tunye ka fanga la sigitelia la ako banda ubi ban odema wa ko ninduye asangoro yesisa halisa sora sube fanga kuna aka kunu kumata usife halisa colonel Kassim Goïta dasira fana ni matorolu ma uka kasola dum sinfe sanduri ngono yasa kuka kirima kono nga atonyogon jela kilingwere min fana be ma woro nunche ma soro batiki Sandi Ahmed Salum de o ni matorolu fese hali ninjuge wale minun kera achela ayo benyefo kiri daminen dun tarata oni sisanje uka la fasalikelo fana tun dasira ni montoro luma ba ko uka kasola dun konna la umara dat kolosi malien mena kuma do fonyana ne video do ke dongo de ko ma depuis jugement make ata shibo se ko tungara take konnana ne ko awma sorasi munu minale mu bulo kasola Assimi Goïta be ku kulushi de bawla ba ke to quoi u ka adamadenya malien u be ka torture sugu bɛ daw ka u cɛya de la u bɛ nin de kɛ Mali renseignement na u bɛ ko wɛrɛw kɛ ne tɛ se k'o fɔ quoi parce que ne bɛ ka kuma n denw tulo bɛ n na n faw tulo bɛ n na n baw tulo kuma dɔ bɛ n tɛ se k'o fɔ réseau kan sinon dɔ bɛ dɛsɛ ka sunɔgɔ Mali kɔnɔ n'a fɔra ko nin bɛ ka kɛ malien den na Mali dugukolo hali EFLA mɔgɔ minnu filɛ nin ye les fronts de libération de l'Azawad olu tɛ nin kan ka sɔrɔ sugu la Ali Bina Jarate nkanga surasou la Assimi keleme ka munu mene na be SE la wallahi nyen kale Qur'ane la abe ka neku la malien ne ma sagara kumeni nga saw bulu torture la muso de ube mun ga chew la de ka chew julangolo mbokki o torture de ubo kelenga muso fana la billahi tallahi ube ko de ke malien ne ma kuma robla mbe kashi wallahi ube kan ndeke wallahi e ube ka ke surasou de la de civil kelengela nu peut-être au do bi se ka ke nu yi mine ubi lebudi i mogoya kani ube dien ko be dawka ube dien torture te o tamunda ika ube ko mun ke mogola ame ka mogo ke mogo juwe olu shitanga mogo mine ka boko la bina ka mogo te ni kana iya dagali ka mogo te ni kana francité ni ke anga mogo la e bi se ka nda mogo jumen kan kaka bla ka be kife malien be ka ta ka da nyakoro bon en fima be nde ke nyogona quoi bon neni ke ifima nyogona na porokotora ebolu al ni magoro ne be kana ikantege na ma fara magoro ma ki kantege ka fuma tout ni y a un petit pays comme la France a sera ka Afrique be coloniser
anga ni hasidi denya jugu kafiri denya walide ola to antese ka fara ɲɔgɔn kan antese ka réconcilier ali famille do ni famille do 100 arankini be boni juguya modèle de du amen de ke ɲɔgɔn na tubabu tɛ nin kɛ ɲɔgɔn na fo ka diɲɛ wuli jamais de la vie ils font jamais ça ni bɛ fɛ ka mɔgɔ faga a faga kana libu tubabu filɛ ni ye kojugu kɛ o b'i faga mais ka nin kofa sugu kila nin kɛwale jugu kɛ adamaden na moi je préfère i ka mɔgɔ faga o ka fisa i ka libu ni bɛ fɛ ka faga quoi o b'i ni ala cɛ mais kana libu quoi ko dɔ bɛ n'a kɛrila bilahi i bɛ sa tɛ bi kɔnɔ bi ni mɔgɔ man di sini n'a bɛ se ka diya ni ne bɛ ka kɛ Mali kɔrɔ dɛ n'u y'i minɛ u bɛ kulusi de bɔ i la bilahi talahi ni ala na kɛra cɛ a dɔwɛrɛw bɛ yen n tɛ se k'olu fɔ wallahi n tɛ se k'a bɛɛ fɔ n'u y'i minɛ SE la i bɛ tile 7 kɛ i tɛ su ni tile bɔ ɲɔgɔn na maliyɛnw ni m'i kɔlɔsi a bɛ ji Clément Dembélé de la ka minɛ Musa Jawara ka mɔgɔw bolo Clément Dembélé bilali a traumatisera di wallahi o b'i minɛ i tɛ su ni tile bɔ ɲɔgɔn na bon ni de kaso bɛ anw ka jamana kɔnɔ anw bɛ ka nin de kɛwale jugu kɛ ɲɔgɔn na mɔgɔ caman b'a fɔ k'an wulila ka taga dalayiri ko ka taa IBK kɛlɛ mɔgɔ caman ye kaso de kɛ ni SE kaso kelen a bɛ depuis wagati jan a fɔra ko ka bɔ yen an ko Asimi Goïta nin kɛlɛ ka kuruja k'u ka nin kaso in bɔ yen n ko kaso ɲuman tɛ olu yɛrɛ dɔ fara kan u bɛ adamadenw de minɛ ka i julankolo na bɔ ka kojugu kɛ i julankolo na billahi tallahi ne tɛ fɛ ka mɔgɔ tɔgɔ fɔ kɛ u de la ka dɔ minɛ u ka adamadenya tiɲɛna la anw de bɛ ka nin kɛ ɲɔgɔn na bon ni nin kɛra mɔgɔ la n'o somɔgɔw ma kɛ fanga fɛ i bɛ kunfin den dɔw de ye he ninnu ye fasoden jugu de n'u y'i fa minɛ don o don ka kulusi ni guloki bɔ i fa la ka torturer i tɛ ku fɛ fo ka diɲɛ wuli parce que a ma k'i somɔgɔ la farafin bɛ ten de ni ko ma k'a la n'a kɛra mɔgɔ wɛrɛ la ale bolo ça passe quoi on est la race la plus inconsciente sur cette planète ni tubabu y'a ye a ka gouvernement bɛ ka ko dɔ ka tubabu ɲɔgɔn na a tɛ sunɔgɔ u bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ mais farafin tɛ fara ɲɔgɔn kan parce que a ma s'ale ma e ma ni wagati la dɔgɔnɔdugu kun bɛ ka ci maliyɛn dɔ tɛ kuma bon Asimi Goïta ninnu bɛ ka adamadenw torturer tan de kaso la bina ka mɔgɔw tɛ k'o k'anw na mais olu bɛ k'o kɛ anw na Kassim Goïta y'a fɔ a ka jugement don u ye torture fɛn fɛn da k'a y'a bɛɛ fɔ u ni bandaw fana ka kɛlɛ munna u tɛ ka bandaw minɛ ka taga n'a ye pourquoi u tɛ ka bandaw minɛ maliyɛnw coup d'état kɛra Musa Tarawele la don min na est ce que u ye Musa kɛrɛfɛmɔgɔ de minɛ ka Musa to yen ayi a ka coup d'état kɛ président na président yɛrɛ ma taa kaso la yɛrɛ mais président kɛrɛfɛmɔgɔ a y'o minɛ o kɛrɛfɛmɔgɔ kelenw ko aw kun ye suɲɛni de kɛ a wagati aw kun bɛ wari suɲɛna tiɲɛ de don an y'aw sutura aw ye zon yɛrɛ de mais an ka bonya bɛ Sadio Kamara kan parce que a wagati Sadio kun bɛ fɛ ka na ni irisiw ye bandaw ma sɔn o ma o kuma ni ye tiɲɛ de ne y'o fɔ depuis coup d'état don bandaw n'u kɛlɛla yɔrɔ caman na côté mun n'o ka di maliyɛnw tulo la o ye bandaw ma sɔn irisiw ka na o ye kuma ni o ye tiɲɛ de bandaw kun tɛ fɛ irisiw ka na o ye tiɲɛ de o y'o de kɛ prétexte ye parce que o b'a dɔn o de ka di maliyɛnw ye u yɛrɛ jogo juguya minnu kɛ suɲɛni minnu kɛ n'u ni bandaw kɛlɛla o y'o yɔrɔnin dogo kɔfɛ de an bɔr'o kalama mɔgɔ dɔw bɛ ka Asimi soutenir bi olu bɛɛ kun bɛ bandaw ka côté de la an y'o ye bandaw gɛlɛn fa donna dɔw la an y'a bɛɛ fana ye o sɔrɔsi kelen sigir'olu ma ka adamadenw lebu bon n'i y'a ye farafin tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ni n'a ɲɔgɔnna su de don mal dɔ bɛ n'i y'a kɛ mɔgɔ la a tɛ k'i fɛ fo ka diɲɛ wuli Kassim Goïta ni den b'a bolo a den tɛ kɛ Asimi Goïta den fɛ ni Kassim Goïta den ye fanga sɔrɔ don o don n'a ye Asimi Goïta den sɔrɔ a bɛ ɲɔgɔnna si k'a la bon an bɛ tajuru n'i y'a ye farafin tora kɔfɛ tajuru sara de don vengeance bon ni information b'i bi ka fɔ maliyɛn den ne ye n ka video dɔ kɛ n k'aw ma n ko bɛ ka Kassim Goïta n ko bɛ ka u ye tellement u y'a torturer maliyɛnw hali n'i y'a labɔ kaso kɔnɔ tuma dɔ la kunkolo bɛ wuli a yɛrɛ ma a bɛ boli ka taa kaso kɔnɔ a bɛ k'o de kɛ adamadenw na munna aw ma bandaw minɛ aw ko bandaw y'aw janfa ko bandaw Mali janfa ɔ munna bandaw minɛlen tɛ ATT ye coup d'état kɛ don min ATT taara ka taa Musa Tarawele n'a ka mɔgɔ bɛɛ minɛ ni y'o coup d'état kolon den ma da diɲɛ kɔnɔ nin ye coup d'état tri kelen de ne yɛrɛ bɛ ka commencer n kunkolo bɛ ka kalaya ko in na quoi pourquoi aw ma bandaw minɛ pourquoi bandaw est libre aujourd'hui fo aw bɛ bandaw invité ka ko la mais bandaw kɛrɛfɛmɔgɔw minɛlen bɛ quelle injustice
Nous me se ka jamana bo ɲɔgɔn cogo jumɛn ni injustice ya de soit be bandaw kɛrɛfɛ mɔgɔ bila soit be bandaw yɛrɛ minɛ mun tɛ bandaw minɛ parce que vous êtes malhonnête hɔrɔn tɛ ninnu tɛ se ka jamana bɔ bolo la a ye coup d'état jumɛn ye ko président kɛrɛfɛ mɔgɔw de minɛna ko président yɛrɛ ma minɛ o ye bandaw minɛ don min o dugujɛ o ye bandaw bila bandaw kɛrɛfɛ mɔgɔw de b'u bolo bɛ ka diɲɛ ko bɛɛ da olu kan a ye dugu jumɛn ye ko coup d'état kɛra ko ayi ko an ka président to yen mɛ an ka président kɛrɛfɛ mɔgɔw minɛ ni surasi kiri kara ninnu tɛ an bɛ video bila a kan mɛn